E m'a dɔn restaurant yi me buffet ye restaurant classique ye restaurant min ni a sanuyalen don wa a dumuniw kelen n'a bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen don ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen don ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yi me buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen don ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don gansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yi me buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yi me buffet o kɔnɔna la restaurant yi me buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la. Foli ni tani amri an filɛbagaw ma yan fo sigiyɔrɔ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔna ma bi ye tarata ye mai kalo tile 2 san 2023 minnu bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ o wagati sera aw bisimila. Fandamela amita nara kunnafoni min sɔrɔ la bi tarata mai kalo tile 2 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 13 n'o tɛmɛna ni sanga 45 ye mɔgɔ lakɔnɔbali dɔ n'olu tun bɛ bolimafɛn senfila la u wulila ni ka sɔrɔ ka taa mugujugu pɛnɛta dɔ don nara poste de sécurité ale la n'o o bɛ ɲɔnɔ sira kan sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ 2 olu kɔni bɔnɛna u ɲina ni polisi la ka maa 1 ani gendarme maa 1 ni ka mɔgɔ 2 wɛrɛ olu jogi walen kɔfɛ golimasiri tabɔ olu kɔni wulila ka taga sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan u yaasa tɛgɛ bɛ se ka da ni maa ninnu kan cogo min na. kunnafoni minnu kelen bɛ ka akilu minɛ ni waati ninnu kɔnɔna na dɔ bɛ tali kɛ MINUSMA ale tagali walima a kana taa kalo 2 yanni MINUSMA ale ka baara olu la kurali cɛ wulikajɔ olu bɛ senna jamana fan caman fɛ min ye MINUSMA ale bɛ se ka taa cogo min na ka bɔ Mali jamana o kɔnɔna na o wulikajɔ o dɔ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mouvement yɛrɛ wolo de Wusuyaran par mɔgɔw olu ye wulikajɔ min kɛ juma tɛmɛnen na Palais de la Culture la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye MINUSMA ale bɛ se ka gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na nka an ka jɛ ka mouvement yɛrɛ wolo de Wusuyaran par maa 2 olu ka kuma kana mɛ a ko kan n'o ye Sidiki Kuyate ale ni Ben le cerveau saraka do ani mɔgɔw cɛ minnu fana ye marifa ta ka na olu dɛmɛ pour que k'an ka jamana kari o labanna mun na san o san avril kalo tile 6 maa minnu bɛ yen n'a bɛ ɲɛ k'olu ni jamana daminɛ MINUSMA b'olu dɛmɛ wariko ta fan fɛ minɛnko ta fan fɛ an ka jamana dugukolo kan ka tila ka olu ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛti n'a fɔ anw bɛ 22 septembre fɛti cogo min na k'olu dɛmɛ o baara la k'an to kɔnɔ an bɛna bila fɛn de kɔnɔ n'o ye kɛlɛ banbali a dun fɔra ko kɛlɛ banbali tɔgɔ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que laɲini ye mun ye n'aw bɛ kɛlɛ la kɛlɛ bɛ balo den sɛbɛnw de la n'aw bɛ kɛlɛ la kɛlɛ bɛ balo nafolo de la n'aw bɛ kɛlɛ la baara tɛ sɔrɔ n'aw bɛ kɛlɛ la jamana tɛ ja n'aw bɛ kɛlɛ la sɛnɛ tɛ kɛ n'aw bɛ kɛlɛ la mɔni tɛ kɛ finalement jamana bɛna bila kungo ani ɲɔgɔn. mois de juin le peuple malien va perdre patience. an ka jɛ ka segin a kan ɲɔgɔn fɛ je répète une dernière fois au mois de juin le peuple malien va perdre patience. kunnafoni wɛrɛ nasira la Mali armée ɲɛmɔgɔ soba n'o ye état major général des armées u ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min de bɛ yen nɔ ni e cire ka militaire ka fini don k'a sɔrɔ i ye civil de ko o ka dabila armée y'a ladɔnniya k'a fɔ ko u ka kɔsɛnɛ jateminɛli o kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko attaque minnu kɛra i n'a fɔ Sévaré attaque ko banbagaciw kɔni ye finitigilakaw ka fini o de don ni ka sɔrɔ k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na ka don aéroport o kɔnɔna na nka attaque in kɔni sera ka kunbɛn an ka golomasiri tabaw fɛ état major général des armées ka fɔ la
ko dronte ayala doniya tukun fo ko ataki chamane be ga keni wati nuna wa bela jele ma soro teni ne be bamagachu oluda odi okom konna na wiya yira fo kun ini mo mi nyona ni akoni mi ga teni ndo kana i mago safi daga rola ni ko ni wali akura e bamagachu koni doneno mina odi okom konna mali army ale wole da kata bela jele ma ko bela jele ki ifanga fara uka ya sala kana ko obiseka sabati chuga ya mina wa mi fintiglo ko oluka teni do ne civil fe ko fene ka dabla alsa amite menne anga kuna foni me kalo telefolo o dunia selegena ni barakelo olu tokola do kerenkereni nako o mako journée internationale de travers o mi menyana me sansa o de okun kona na barakelo kala fasalito mi mianno no de UNTM olu koni baro segido ke bourse de travail o konana o ko korofo bulla minga o do betalke la kana ko kene ko wieta sibla ke kanyeshi barakelo ka ake nyini baga folo uluma we ayira ka foko barakelo ko lafiya nyini o kele kon manjo anga jamna konana kene kan o yegela do da neka odo betalike demson uluka barako uka kalon kofe ani jamana ale soro dogo yali una nyona chama fan kunchela jamna ko kon ministre so barakelo uluka klisa la fiambo o kofe uye klina ni barabla o radam ne bi tarata do mekalo kle fla samba fla ani mgan saba fota se mekalo kle duruma samba fla ani mgan saba mali kuna fon jamana jabo ni kuna fon damadwani timi ambulu kada okuluka oni chi eko kluma jola